terrain ko kɔni ni du tɛman tɛ yɛrɛ de. Yan cɛmancɛ. Et puis fan min ka di ɲɛ nin fana dɔ k'a bɔ o de han yan. I bɛ o yɔrɔ fana jate yɛrɛ kan na an bɛ a suma ka bɔ yen. Kamara yɔrɔ kori denmisɛnninw ka balontan terrain tɛ. N tɛ balontan ko kuma nin yɛrɛ Morisi ka balontan yɔrɔ nɔ ba. Ayi a bɛ fada. O ye tiɲɛ. Balontan yɔrɔ tɛ nin. Kamara. Namu. K'e ni jamana nɔgɔ nin. Sire ɲimɛ kana sire tiri ni yere busuruwale ani dɛ. Ala tala. Sigi sa. A fɔ n ye bamanankan na ne tɛ marakakan mɛn cɛ. Kamara. N ko i ka yɔrɔ in. Yɔrɔ ɲuman don. Komi anw ye tunkarankew ye. Ka don kow la bisi basa bɛ ko minnu na. Kamara olu man d'an ye dɛ. Ala. A lɔnbaliya ka Kamara min filɛ. I ko fɔra n ye k'i tɛ don ko lankolon na. I y'o kɔni kari i wo kuma tɛ. O kuma n'i y'a ye k'a fɔ an bɛ bɔ tunga la. Ka na nafolo ta k'a don dugukolo la. Kamara danaya don dɛ. Kosɛbɛ o tun di. O kuma n dar'i la dɛ. I kana hami i kana kɔnɔda fili i ko tɛ nin i y'a tɛrɛ nin na. Ntɛnɛnmuso. O mama muso tɔma na tɛrɛ nin kuru nin siyaman b'ale fana y'a bolo yan. Kamara kuma kabini gɛlɛnni bɛ wuli terrain in na aw bɛ yan dɛ. Ja i y'a kalama. Ja i y'a kalama kisi kasan ko si t'a dɔn i kana kɔnɔda fili fasa ye. Kamara n bɛ nin san. I bɛ yan san kɔni. Papiye b'a la kɛ. N ye wele fɔli ye k'a bɔ yan ma fo kun na o de i b'a kɛ fan bɛɛ fɛ i ye wele jira la nin na. Kamara n ko yan ka di n ye. A tɛmala nin kɔni. Dugu cɛmancɛ n b'o de fɛ dɛ. A papiye wo a fɛn min wo a bɛɛ dafa ne nin ye. N'i pɛrɛra pa banbasobo kalama nin duma bi bɛɛ. Feere bɛ latigɛ min. An bɛ taa mairie bɛ dalen. Ka papiye dɛ an bɛ taa monsieur le maire bɛ da. O b'a signé ne b'a signé ile yɛrɛ fana b'a signé. Est-ce que Kamara. Yala kɔnɔda fili t'o dɔn. Ayi Kamara n bɛ nin san. Maraka faama. N ko n bɛ nin san. Kamara. I bɛ yan san kɔni. An ka sira ɲini. Sinon i la terrain nin. Ne ma a donnen ni terrain nin fure ko dɔ b'a fɛ k'a fure k'a kɛ ka wari kɛ ka misiri le lɔ. Maaw bɛ seli yɔrɔ min. Maaw bɛ seli yɔrɔ min. Sinon mɔgɔ si ma ne tɛrɛ yan kɔ. I y'a karamɔgɔ siri b'i la a fana tɛrɛ Faransi. Parisien. N ka lɔn kosɛbɛ. O fana tɛrɛ kɔ kɔni i y'a cɛ ne o la kafiri le a tɛ.